Bi ye jouer kalo tile 5 ye. An ka foli be aw bɛɛ lajɛlen kabini aw sigiyɔrɔ la. Bi aw bisimila ye an ka kabako kɛnɛ kan. Bi kabako min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Sikaso a yirala ka fɔ ko finitigi dɔ be kɛrɛnkɛrɛnnenya polisi dɔ ko ale yɛrɛ y'a yɛrɛ faga. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲa la olu y'a yirana ka fɔ ko karido min ye jouer kalo tile 3 ye Sikaso dugu kɔnɔna la ko nin ye finitigi dɔ ye ko a y'a tuɲɔgɔn dɔ ka marifa ta ko k'a yɛrɛ faga. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ ka kɛ a ko la maa t'a dɔn ni n'a sɔrɔ a y'a yɛrɛ faga de walima ni ko wɛrɛ de kɔni donna la sabula ko marifa min kɔni ye n'a bolo ko o kun ye a tuɲɔgɔn dɔ de ta ye k'a m'a yɛrɛ ka marifa ta. Ayiwa o sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ni min bɔra la an n'o da o tulo kan. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ hali bi finitigiw fanfɛla la o polisi kelenw a yirala k'a fɔ ko sanmɛ fana ko polisikɛ dɔ kɔni bɛ yen nɔ ko bɔ taara kɛ ale fana su kɔni kan a ka so kɔnɔ. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko ale tun bɛ service la k'ale tun bɛ service la sibiri don ale bɔra o service la ka sɔrɔ ka taa ka so min ye karido ye ko maaw taara bɔ a su kɔni kunna. Hali bi ni saya fila ninnu kɔni na ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na ko ni min bɔra la u n'o da an tulo kan don n'a nata. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi kabako kibaruyaw ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn don n'a nata.